Alakira Muhammadu Alakira Mamadu Nyomada Alakira Muhammadu Alakira Mamadu Nyomada Alakira أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وآله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بديت بشر في الله جب وما دل على فيه alaka hina anaka kishi anaka barka alako jidi ankelingile na bela jelenka Rabiul awali kalo manajo no ya alakira babbangi kalo ye atletan fla fogata dogo kelen dafa bela jelemi nyina maya bangoni jainabula Sayyid Sharif Usman Madan Haidara aleka sigidala dogo ku inkono dongelembi ta ningo ke nyiningali ani jabi ye dina kuna fonunga jabi mono no bela jelembi di Sharif Usman Madan Haidara yera fe nyiningali keba uma ningo wasa kuna fonuna tamba flantan waraina o do mindira o de tuye araba doin December kalo tletan ani nani takante aleka bigi nuye nyiningali hake min soro o tarase nyiningali bisaba anin duruma angeje ango jabi ulame nyonve wa ba'd salamu allahi alaykum ya jama'atal muslimina wal muslimat ambi foloka ala tanu ka ala barkada ka ala wole mando nambore ambi solli anga kiraba inka no ye muhammadu sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ka solli a sodunge san monka ka solli a kasaba monka kirami ambi aleka mujiza do kenaka mujiza mi no ye kabako ko bay adama denyana ambi kalo mina nabi fama mauludu kalo ala ye kalo huruma minnu fɔ a t'o la sabu n'a kun kɛra o la mawuludu kun bi bonɲɛ n'o huruma kalo ye nka a bilala damama de ani kalo basi tɛ ɲɔgɔn kan a kelen ɲɛ bonɲɛ sɔrɔ n'a yɛrɛ ye ka tɛmɛ kalo tɔ bɛɛ kan ni jɔn ka ɲuman dɔn ye o de ye kabako ye diɲɛ kɔnɔ bi i bɛ kabakoya mina ka tɛmɛ o fana kan mawuludu lagosilen don fɛn bɛɛ dalen don a kan o bidaa don shiriku don dɔlala don fili don kafiriya do bidaa do bidaya do nin bɛɛ fɔra ma nin bɛɛ dara kan mais a wulila n'a yɛrɛ ye ka nin bɛɛ nu mbɛrɛngɛ ni mun ye ni Modu Mandenw ka ɲuman dɔn ye ni Modu Mandenw ka ɲuman dɔn ye n ye nin fɔ yan ko mawuludu mɔgɔ si tɛ se ka na ni dalilu ye alakira min bɛ diinɛ dɔ ka tɛmɛ an bɛɛ kan kira min bɛ siran ala ɲɛ bɛɛ ye kira min bɛ ala dɔ bɛɛ ye a tɛ dalilu tɛ mɔgɔ si bolo k'o kira k'o ka mawuludu kɛ o min bɛ ala yɛrɛ dɔn o kɔfɛ ko sahaba minnu tɛmɛna mɔgɔ si tɛ se ka kira kanu ka tɛmɛ sahabaw kan olu de bɛ kira fɛ ka tɛmɛ dafɛn bɛɛ kan ko olu kelen ma mawuludu kɛ nin bɛɛ ye tiɲɛ ye nka n'i ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o de bɛ dɔ fara mawuludu yɛrɛ kabako kan ka tila ka dɔ fara mawuludukɛlaw ka kabako kan n'u ka ala barikada ne y'a fɔ aw ye siɲɛ caman k'a fɔ adamaden ni mɔgɔ minnu jɛlen don ni baganw tɛ
ni bakanw tɛ i t'a f'u ma ko a ye n bonya n'i y'a mɛn karamɔgɔ min da a ye ne bonya fa wulilen don a la nka ni baganw ma jɛ i ni adamaden hakilitigiw de jɛra i yɛrɛ ka ko kɛcogo kama u b'a dɔn ko i ka kan ka bonya n bɛ fɛ ka min fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a m'a fɔ an ka mawuludu kɛ a m'o kɔni fɔ maa si a m'a fɔ don dɔ la a b'a ka so kɔnɔ a ka sahabaw kɛn bɛ ka misiri fa tewu u bɛ baro la kira sigilen a ka so a tulo b'u la n'a fɔra kira ka so dɔrɔn e bi sin k'i ka salon kɔnɔna n'i ka suɲɛ kɔnɔ lajɛ ten olu ta kun tɛ ten olu ta kun ye misi wolo walima ɲɔgɔmɛ wolo k'olu tugutugu ɲɔgɔn na k'u siri ka sɔrɔ ka fini kɛ a traverse ye bɔgɔsotigiw kun b'a la a yɛrɛ ka so dɔw kun bɛ yen o kun ye bɔgɔ ye nka so in kɔnɔna tilalen don ni misi wolow de ye ani finiw n bɛ fɛ ka kuma surunya dɔrɔn alakira kisi nɛɛma b'a ma a tulo b'a la sahabaw bɛ k'a fɔ dɔ bɛ k'a fɔ ko nabilayi musa kɔni ko musa kun ka bɔ ala bolo dɛ ko musa ni ala tun bɛ kuma dɔ ko isa yɛrɛ don ko isa yɛrɛ ka bon koyi ko isa ye ala ka ni de ye fa t'a fɛ wa a bɛ siw ɲɛnamaya fɛn minnu sara a b'olu ɲɛnamaya dɔ ko ibrahima don kuma surunya na sa u ye kiraw mankutu daminɛ u bɛ nin ta fɔ u bɛ nin ta fɔ u bɛ nin ta fɔ nka i k'a dɔn sahabaw ye nin bɛɛ kɛ sahaba kelen ma sɔrɔ ka kuma seyidul mustafa kan a y'a tulo ma jɔ ka dɛsɛ a kɔni tulo bɛ a balimaw mankutu kan na a ka d'a ye yɛrɛ nka a yɛrɛ bolo sa dɔ bɛna porokoto k'a fɔ an yɛrɛ ta in kɔni i k'a dɔn maa si ma kuma zamzami yo a y'i labɛn a bɔra a nana min kɛ a ye salamu d'u ma o y'a ka salamu jaabi k'a bisimila a y'a sigi u cɛ la a k'u ma a ko a ma mɔgɔ min ko isa bɛ tan a tigi ma nkalon da isa la nka a ma isa bonya tɔ dɔn kira y'i da don isa ka bonya na ninnu da ma se min ma a ko minnu ko isa bɛ tan musa bɛ tan ibrahima bɛ tan kira y'i da don kira ninnu ka bonya na ala bolo mɔgɔw ka baro ma se min ma a ko nka ne yɛrɛ muhamadu jabaru damasa tɔgɔ ma yala sariya b'a fɔ yan sa k'u kan'u da se kira tɔgɔ ma ko parce que kira m'o f'u ye wa mais u ye isa ka bonya dɔ cogo di kira m'o de y'a f'u ye kuranɛ kɔnɔ u ye musa ka bonya dɔ cogo di kira de y'a f'u ye kuranɛ kɔnɔ mais u kun ka kan ka kira yɛrɛ ka bonya dɔn min y'i bɔ fili la mɔgɔ tɛ se ka bonya o ye o mais u ma o dɔn kira y'a yɛrɛ ta fɔ a ko nka nin bonyaba in bɛ ninnu bolo nka ala ye ne bila nin bɛɛ sanfɛ o tuma na sisan sa ni maa min ko an kana mawuludu kɛ ko kira m'a fɔ an k'a kɛ ka mawuludu kɛ ka kira bonya an bɛ kira ka kuma kɔnɔ o la wa an bɛ abubakar ni umaru ka kuma kɔnɔ o la wa
la an b'an ka kira kanu ni an ka ala kanu ani ala dɔn ni ala bonya ala ka bonya segin a ma an b'o de kɛ ka baara kɛ mawuludu dalilu man ca mais minnu bɛ k'a kɛlɛ diɲɛ kɔnɔ yɔrɔ fitinin diɲɛ kɔnɔ maa damadɔ mais ni ne ye wari bɔ mun na ka miliyɔn 20 di nin ma e k'i labɛn ka taa Segu e ka taa mawuludu kɛlɛ ka miliyɔn 10 di nin ma e ka taa Sikaso e ka taa mawuludu kɛlɛ ni Segukaw ye Sikasokaw wele dɔ bɛ yen o bɛ ka mawuludu kɛlɛ Sikasokaw b'aw dɔw yɛrɛ b'an fɛ o bɛ k'a kɛlɛ o mais ka sɔrɔ a bɛ bɔ yɔrɔ ye yɔrɔ fitinin ye se de y'a cari diɲɛ bɛɛ kɔnɔ ala ka dugukolo yɔrɔ si tɛ yen an filɛ yɔrɔ min na komi bi mawuludu tigɛ yɔrɔ min na o tɛ yen fɛnkɛ surakaw fɛ yen n'o ye Maga ni Madinɛ ye hali sini hali sisan mawuludu min tɛmɛna mawuludu kɛra Maga a kɛra Madinɛ a kɛra Hijazi jamana fan bɛɛ fɛ fɔlɔ kabini ala ka Magan dugukolo da mawuludu ma deli ka bɔ a kɔnɔ kɛcogo de tun b'a la faamaw bɛ yen o ma yamaru d'a kɛli la o la n'i minɛn'a na i bɛ taa kaso de la bon sisan n'a bɛ mawuludu kɛ a b'a labɛn a ka so k'a ka tobiliniw kɛ ka n'a ka dugawu kɛ ka n'a ka ala welew kɛ mɔgɔ de tun bɛ bila billahi aliyul azim Sheikh Mustafa y'a fɔ ɲɛna Maka a ko olu tun bɛ mawuludu kɛ so kɔnɔ u bɛ mɔgɔ de bila ka jigin o de bɛ yala yala kare kɔnɔ n'a sigara ko asikaru bɛ yen a b'u signale n'o kɛra u b'a dabila bɛɛ b'i sogo la ni fɛn wɛrɛ ye parce que u dɔnnen don u tun bɛ mawuludu kɛ gundo la de k'a dogo k'a kɛ mais bi dogoli t'a la bilen u ka karamɔgɔba dɔ ka ifitaw la neti ka diɲɛ bɛɛ y'a kalan o y'a yira k'a fɔ ko o ye mawuludu nafa minnu b'a la parce que kira b'i dɔn n'a ye o n'a ɲɔgɔnnaw o y'o fɔ Abdulayi Mutlak mais kɔfɛ sisan tuma min na o kuma carinna o cɛkɔrɔba in seginna tuguni ka na kuma in nangani a ko ale m'a fɔ ka mawuludu ko ale ma mawuludu dɛmɛ ko ale ti mawuludu dɛmɛ kuma tɔw kan a ko a ma mawuludu dɛmɛ mais à toute façon a ko nin kuma in fɔ kuma mɛnna kuma fɔ kuma mɛnna a fɔra bi ne bolo a bɛɛ ye kelen ye mais o mɔgɔw de y'u yɛrɛ tɔɔrɔ o la ko Maganga yɛrɛ ka karamɔgɔba ko ta sinon anw bolo nin ti ta Maganga karamɔgɔ la Madinɛ ka karamɔgɔ ti nin fɔ ne ye silamɛ ye n ka kira bangena nin na o ye ne ka dalilu ye n ka n ka kira bonya mais a bɛ fɔ fɛn min ma sariya la ko bidaa bidaa ye fɛn fila de ye bidaa dɔ bɛ yen o bɛ wele de el bidaatu bi nafsi el bidaatu tashri'iyya bidaa bi nafsi dɔ ye kuranw filɛ an ka misiri kɔnɔ jɔnni y'a fɔ ye ko kuran tun bɛ kira ka misiri kɔnɔ vangletɛri filɛ ka munumunu an ka misiri kɔnɔ jɔnni y'a fɔ ye ko vangletɛri tun bɛ kira ka misiri kɔnɔ o tuma na sisan an b'o fɔ o ye bidaa ye n'a yɛrɛ ye a kɛra kira kɔfɛ mais a tɛ sariya kɔnɔ sariya ka ko t'o la o tuma na ni maa min ye mawuludu fana bila o hukumu kɔnɔ a b'i n'a fɔ i ko don o don ne b'i n denw ka bange ni anniversaire kɛ o y'i kungo de ye n'i m'a fɔ ala ko don fɔ e yɛrɛ ka kanu don i b'a kɛ maa si tɛ se k'i jalaki o la o tuma na bidaa tashri'iyya a bɛ fɔ de bidaa mana don sariya kɔnɔ bidaa mana don sariya kɔnɔ o ɲumanw bɛ yen o jugumanw bɛ yen n y'aw fɔ ɲɛna Seydina Umar salatu tarawih c'est à dire u ka si ka seli
kira ma deli k'a kɛ kira ko sɔlɔ silamu ni sunkalo tile 10 laban sera a b'a ka denbaya lawuli n denw a ye wuli n musow a ye wuli an ka ala bato sisan saraw bi doublé ala sɔrɔ kuma sera u bi si ka ala bato min bi zikiriw kɛ min bi seli kira n'a ka denbaya u ka so mais Seydina Umaru o y'a ye silamɛw bi bɔ ka taa kɛ misiri kɔnɔ bɛɛ b'i ta k'i dama Umaru ko k'a bɛna taa nin ko in cɛ ka ɲi na ne ka alimami kelen ɲini o ka bɛɛ seli Umaru ye alimami kelen ɲini k'o bila bɛɛ ɲɛ k'o ka bɛɛ seli Umaru kelen k'o kɛ mɔgɔw sɔrɔla yen olu ko Umaru ma nin ye kira ka baara ye wa a ko ni'matil bid'a hazihi a ko bid'a ɲuman o dɔ ye nin ye diɲɛ bɛɛ bɛ mawuludu kɛ kira ko ale ka jama ti fara ɲɔgɔn kan fili la silamɛ bɛɛ bɛnna ka fɛn min kɛ fo mɔgɔ damadɔni et puis diɲɛ bɛɛ kɔnɔ dugukolo tɛ yen a tɛ kɛ yɔrɔ min na k'a fɔ a bɛ kɛ Maka Madina o man jan a bɛ kɛ Maka cogo min na ani Madina cogo min na a kasɛti vidéo b'an bolo yan kuma tɛ dɛ k'a bɔ k'a yirila i yɛrɛ k'a kɛtɔ filiw fɛ tiɲɛ don u ka karamɔgɔ caman bɛ yen o y'a nangari mais u y'a nangari dɛsɛ ka nangariw de don n'o tɛ u ye mawulidu haramu mais u ka idu wataniya u ka karamɔgɔkɛ ko k'o kɛ ala barikada don ye k'u ka kuranɛ kalan na k'u ka hɛrɛ kɛ fantanw y'a la a bɛ lɛtiri dafalen de kɔnɔ a bɛ nɛti ka diɲɛ yɔrɔ bɛɛ u ka jamana ka fɛti k'o ye ala barikada de ye k'u k'an ka ala fo aw ka jamana ka fɛti ala k'an ka fo mais aw ka jamana donna ni cɛ min ye o bangeni o ye bid'a ye nga bida an yɛrɛ ma sɔn koyi bida tɛ mais ka sɔrɔ mawuludukɛla karamɔgɔba caman bɛ yen minnu y'a yira ko bida ɲuman don u sɔsɔlen tɛ dɛ u kumana n'u y'a faamu cogo min na o kumana n'o de mais anw y'a faamu cogo min na o n'olu ta tɛ kelen anw ka mawuludu faamu cogo bida tɛ dɛ bida ye kira ma min kɛ mais anw ye mawuludu faamu cogo min na kira yɛrɛ de y'a kɛ parce que sariya la n'i nana ni fɛn o fɛn ye silamɛya kɔnɔ a bɛ lajɛ n'a lasili dɔ bɛ silamɛya kɔnɔ ka kɔrɔ a bɛ fɔ bid'a don a ka ɲi parce que a lasili kɔrɔ dɔ bɛ yen mais n'a lasili tɛ yen fiyewu a bɛ fɔ o de ma bid'a kolo a man kan ka kɛ o tuma na an b'a lajɛ silamɛya kɔnɔ alakira tile la n'a sɔrɔla mawuludu taamasiyɛn dɔ bɛ silamɛya kɔnɔ ka kɔrɔ n'an bɛ k'o ladege o tuma na n'an y'a lajɛ an bɛ kira yɛrɛ lajɛ fɔlɔ yala nin bɛɛ min bɛ ka kɛ a yɛrɛ ye fɛn k'a la wa an hakili la an y'o fɔ a ye ka kɔrɔ kira tuma min na a bangena n'a kɔrɔbayara a y'a dɔn tigitigi ko kafiriw ti saga fa den wololi la ala ye ale dun wolola du de kɔnɔ bolisɔn du de kɔnɔ a yɛrɛ kɔrɔbayalen ka kodɔn a y'a ka saga san k'a fa sɔsɔli t'o la dɔnnibaaw ni ɲɔgɔn cɛ kira yɛrɛ y'a ka denkundi saga san k'a fa o saga fagatɔ o tuma na o kɛra ni ŋaniya jumɛn ye n bangena tɛ wa o tuma na jaa nɔ dɔ b'a la kira yɛrɛ ka baara la koyi kelen filanan ɲɔgɔnzama t'a la silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ kira bɛ ntɛnɛn su o ko mun na i bɛ ntɛnɛn su a ko ne bangena ntɛnɛn hali ne bangena ntɛnɛn kɛ ntɛnɛn ye sunkalo ye wa o tuma na mun na e b'a kɛ an bɛ sunkalo de dɔn mais ni sunkalo tɛ yen mun na i b'a kɛ
ɔhɔ n b'a kɛ ka ala fo ko a ni muhamadu nandɛnɛ n bɛ ala barika da ja mawuludu nɔ bɛ yen o o to yen anw nisɔndiyara bi ko kira bangena an bɛ ala fo kira bɔra maka ka na madinɛ ka na sɔrɔ yahudiyaw bɛ ashura sun k'a kɛ ɲɛnajɛba ye kira ɲinɛ ko nin ye mun ye u ko kira musa de sera firawuna na bi firawuna tora ji la bi de isa n'a ka jama kisira an bɛ ala fo n'o de ala kira ko cogo di sɔlɔ a ko ne de ka kan ni isa ye ka tɛmɛ aw kan musa ne de ka kan ni musa ye ka tɛmɛ aw kan o tuma na ne yɛrɛ b'a sun nka n'ala ye san wɛrɛ jira n na 9 sun ka 10 sun kira i bɛna sun mun na i nana sɔrɔ yahudiyaw bi fɛn min na o ta k'o ka anw silamɛw ta ye ko parce que i balima kira gagnena ni sera k'o kɛ i ye nɔ dɔ to an ye ko kodɔnna ka kan ka o ta ka baara ɲuman kɛ an yɛrɛ na ala fo ko e bangena mawuludu dalilu man ca ni dama tɛ kira ka hiji laban na n y'a fɔ ɲɛna a ye ɲɔgɔmɛ 63 de faga mais kitabu dɔ b'a fɔ ye ɲɔgɔmɛ hidiya 65 ɲɔgɔn sama na si hakɛ nɔfɛ mais el arjahu o ye san 63 de kumana 63 a y'o faga u y'a ɲininka ko mun na a ko n bɛ ala barika da a ye nin san 63 di ne ma n b'a fo o la anniversaire ma kɛ kumana sisan kɛcogo de bɛ bɔ ɲɔgɔn na kira y'a ta kɛ ni sun ye munna mawuludu dɔw mɔgɔw tɛ sun n'o ka di min ye kira y'a ta kɛ sun ye munna mawuludu dɔw ne t'i ta kɛ ni seni min bɛ ye k'a tila ni fantanw cɛ o tɛ ɲumanya dɔ ye de o tɛ kuranɛ kɔnɔ wa o kumana ni kira y'a kɛ ni sun ye munna ne t'a kɛ ni kira ka baara wɛrɛ ye ka jɔnw bilasira k'u hakili jigin ala kira yɛrɛ la o tɛ kuranɛ kɔnɔ wa ne bɛ mawuludu ko kuma jɔ yan k'a fɔ ko sɔsɔ cogo t'a la mais kun min bɛ sɔsɔli la o tɛ kɛnɛma kuma ye anw ka diinɛ fɛn caman de b'a la kɛnɛma kuma b'a yɔrɔ dɔw la nka yan i bɛ bɔ diinɛ kɔnɔ pewu ka na diɲɛlatigɛ kɔnɔ ani politique o la n'i sera yen o kuma dɔw tɛ kɛnɛ kan kuma ye mawuludu nangarili ye nin de ye min b'a kɛ a man d'a yɛrɛ ye se t'a ye o kuma bɛɛ tɛ kɛnɛma kuma ye o la amina an b'o yɔrɔ to yen mais ala ni ce diɲɛ bɛɛ maka madina a bɛ kɛ nin bɛɛ la fɔlɔ a bɛ dogo ka kɛ mais sira dira bi a ti dogo bilen o banna nka karamɔgɔw ko a ti bɛn ko bidaya don makan karamɔgɔw n'o tɛ Egypte azahari ka fatuwa bɔra a bɛ nɛti ka diɲɛ bɛɛ bɛ se k'a kalan Egypte jamiyatul azhar diɲɛ karamɔgɔw ka ɲɔgɔnkunbɛ yɔrɔ olu ka jaabi bɔra o bɔ kuma mɛnna kuma na anw ma ɲɔgɔn sama yɔrɔ ye nin fɛn in na mais ni silamɛya yɛrɛ ye tiɲɛ c'est à dire ka ban ala la k'an bila ɲɔgɔn kɔ ka taa se yɔrɔ la fo mɔgɔ yɛrɛ minnu ye diinɛ kanu u bɛ ɲini ka siga est ce que silamɛya in yɛrɛ ye tiɲɛ ye bilen siga ye mun ye bilahi n'i ye karamɔgɔ dɔw ka kuma kalan mawuludu kan n'ala ma far'i kan i bɛ siga Muhamadu ka kiraya yɛrɛ la ne ti ka o kɛlen bɛ ka kuma caman fɔ ko kira yɛrɛ bange dɔw ma dɔn ko maa si t'a wolo don dɔ sallallahu alaihi wa sallam
o kɔrɔ ye kira yɛrɛ mɔgɔ min Jibirila bi kuma mɔgɔ min fɛ Jibirila bi jigin cɛ min kan cɛ min ko ale ni Ala bi kuma o yɛrɛ maa wolodo dɔn la ilaha illallah a fɛn o fɛn bɛ kuma k'a nangari bɛɛ bɛna n'o dalilu de ye ko kira yɛrɛ wolodo ma dɔn ko tumana ko e bɛ se k'a fɔ ko i b'o ka bato ladege ko a ye sun kɛ ntɛnɛn ko mɛ ntɛnɛn jumɛn don ntɛnɛn bɔra ntɛnɛn na e fo ka taa se i ka kira yɛrɛ bangedenw ma dɔn a yɛrɛ m'a dɔn sahaba si m'a dɔn a bangena du min kɔnɔ somɔgɔ si m'a dɔn mɔgɔ min ni danayaba bi mɔgɔ min bolo kuranɛ bi jigin cɛ min kan o yɛrɛ ma dɔn ne balawu ye koyi Ala k'an bɛɛ sababu nabi i bɛ ɲininkali ninnu di an b'u lajɛ n'an ye min dɔn an b'o jaabi n'an tɛ min dɔn n t'a dɔn o yɛrɛ ye dɔnni dɔ ye. An balimamuso dɔ ko cɛ dɔ bɛ yen nɔ a to ka minɛnw kɛ ale ye a bɛ fɛnw di ale ma o furu dɔ la a ka ɲɛna ko Ala ko don dɔ cɛ in y'a bɔ a da k'a tulonkɛ bali ale la ale kama karisa tiɲɛ la nin tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ vraiment nin tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ n t'a fɛ i ka segin a kuma kan ko continuer bɛ ni bonya de y'o ye ale fana bɛ ka bonya in minɛ yalima bonya in minɛlen ale bolo a dagalen b'a ma a tɛ daga a ye. Nabi nin jaabi kɔni ale yɛrɛ bɛ nin dɔn yan'a k'a kɛ o komi ni ɲininkali kɛra diyagoya ye kuma ye an balimamuso dɔ a bɛ ɲininkali kɛ k'a fɔ cɛ dɔ b'u ka yɔrɔ la a b'ale bonya kosɛbɛ a bɛ bonya o k'a ye bonya ninnu kɔni a b'a kɛ fɔ a y'i to o la ka na bonya kun fɔ a ye parce que a ka kuma na a ko k'a ye tulonkɛ da jira ale la ko ale ko o t'an ni ɲɔgɔn cɛ n t'i fɛ k'o ɲɔgɔn wɛrɛ mɛn i da bon ko mais hali bi a bɛ k'ale bonya ale bɛ k'a minɛ bon ne hakili la cɛ ye bonya kun fɔ a ye n'i ti sɔn n'i ye dɔ wɛrɛ min minɛ o ye haramu ye i b'o sara lahara sa dɛ ayiwa. ko olu ka dugu la ko alimami dɔ bɛ yen selisora min bɛ da fatiha kan k'a bɛ salatul fatiha da o kan ka a pɛrɛn-pɛrɛn ni a kan k'a kan kɔrɔta ni a ye ko yalima ko salatul fatiha kalanni ka fara selisora kan ko yalima ko b'i bɛn walima a t'i bɛn. bon nin ye kabako ye an balima dɔ ka ɲininkali don ko o balima dɔ bɛ yen n'a bɛ seli a ka seli suran bɛɛ kɔfɛ a bɛ salatul fati fara a kan a b'a bange fana kɛnɛ kan yɛrɛ ko n'a sɔrɔla o bɛ bɛn bon an kɔni bɛ min dɔn seli suran na o ye kuranɛ de ye o tɛ salatul fati anw bɛ min dɔn ala ko an ka kuranɛ kalan waqra'u ma tayassara minal quran min mana nɔgɔya ma kuranɛ na a y'o kalan a ka seli ka ni ala bato nka ka fɛn wɛrɛ fara o kan an ka dɔnni ma se o ma ala sago sɔn. ɲininkali duurunan an balimakɛ dɔ don k'u ye muso dɔ don k'u y'u denmuso di cɛ dɔ ma a y'a fɔ a la ko ansaru cɛ fɛnɛ olu yɛrɛ fɛnɛ ansaru la mais denmuso ni cɛ tɛ dugu kelen ala nana kɛ denmuso in a banna u ye ci sama cɛ ma a ma dɛmɛ foyi bila ka na u k'a ma ko tuma na ni dɛmɛ ko don an yafali ma na dɔ k'i ɲɛ da den kan ko o bɛɛ la cɛ mago ma kɛ nali la a mago ma kɛ den na ko yalima olu jɔyɔrɔ fɛnɛ jumɛn o la furusa bɛ ta walima a tɛ ta. nin fana ma ɲɛnabɔ dɔ de bɛ ka ɲininkali kɛ a denmuso banana a ka so ye a ye ci bila denmuso cɛ ma o don a ka fura san denmuso cɛ ma sɔn ka fura san mais o ye ci bila a ma hali n'i ma fura san na i ɲɛ da i muso kan ko cɛ ma sɔn ka na ko yala u bɛ se ka furu sa wa ou bien a bɛ kɛ cogo di bon sariya la fo k'a dɔn fɔlɔ mun ye denmuso se ye parce que n'o ma dɔn o jaabi ka gɛlɛn dɔɔni mais a kɛra cogo o cogo ni cɛ b'a muso fɛ cɛ de jalakilen don parce que ni muso taara u ka so bon an t'a taa cogo dɔn quoi hali n'a ma taa n'i ka jɛn ye n'i b'a fɛ n'a fɔra a banana ka ban
sisan a bɔra a yɛrɛ ka bolo kasaw parce que e de muso don mana n'a banana n'a bi n'i b'a fɛ i kan k'i jan don a la hali n'a t'i ka so n'a b'u ka so cɛ kan k'o kɛ mais cɛ ma sɔn ka fura san a ma sɔn ka taa muso lajɛ an tɛ se k'a fɔ ko a bɛ bɛn furu ka sa n'an tɛ muso yɛrɛ secogo dɔn a somɔgɔw fɛ yen aha ne cɛ ala k'an bɛ sababa ɲininkali wɔɔrɔnan k'u ye ɲɔgɔn sama ko a fɔra silamɛ cɛ fatura a muso fatura aw bɛɛ ye silamɛ ko kiyamasan don tɛ mɔgɔw furu ɲɔgɔn ma ko ni muso min ye cɛ 3 2 4 kunsi kɛ ɲɛsosigi la yan ko yalima k'a bɛ furu jumɛn kelen ma ni cɛ 2 3 4 na kiyama don ne hakili la an ye nin jaabi siɲɛ caman nin kɛnɛ in kan an y'a fɔ an y'a a ye karamɔgɔw nɔ na cogo min na muso cɛ ni ala ye alijinɛna don latigɛ aw ma n'o ye kunanja ye ala k'an kunnaja n'ala ye kunanja latigɛ aw ma muso sara k'a to cɛ min ka furu la a bɛ furu o de ma o de muso don muso sara k'a to cɛ min ka furu la o de muso don ni ala ye alijinɛna don latigɛ u fila bɛɛ ma olu fila de bɛ furu ɲɔgɔn ma rillu tɛ yen k'a fɔ hali n'a ti bɛn diɲɛ na yan n'a sara ɲɔgɔn ka furu la o yɔrɔ bi sama ka bɔ a bɛɛ la dusukasi tɛ lahara alijinɛ kɔnɔ o tuma na a bɛ k'i n'a fɔ i ni min bɛ ɲɔgɔn sɛbɛ kɔrɔ susu k'u gɛn a bɛ k'i n'a fɔ o tɛ ala bi a niw kɛ ka ɲɔgɔn kanu ka hɛrɛ don ani ɲɔgɔn cɛ o ye alijinɛ cogoya ye nka wulibali ye min ye an ye min faamu an karamɔgɔw ka kuma na ni muso sara k'a to cɛ min ka furu la n'u fila kisira o de muso don. ɲininkali 7 ko ale denmuso ye bɔlɔnfɛ den sɔrɔ bɔlɔnfɛ den a banana ko balimamuso k'ale ma ko i ti fura san den wa ko ale ko balimamuso ma ne ti fura san ci bila a fa ma a ka fura san o tora la den nana fatu cɛ de bɛ ka nɛgɛ sa yalima den ka fatulen ale ka kana gɛlɛya ka ban ka fura san o nɔ don walima a jumɛn kelen don a jalakilen don balimakɛ jalakilen don ala k'an kisi ala k'an tanga ni balimamuso ye den sɔrɔ min ti sariya kɔnɔ a ye kojuguba kɛ ni o den banana n'a fɔra k'o furakɛ ka balimamuso to e yɛrɛ ka mara kɔnɔ n'i ko a ma a fɔ a fa k'a furakɛ o fɔli ka ɲi o bi bɛn kosɛbɛ parce que a fa de kan k'a furakɛ mais comme a bɛ min ka mara kɔnɔ adamaden de don mɔgɔ tɔɲɔlen don e kan ka na sekuru la e kan ka a dɛmɛ fura ti mɔgɔ balo nka sababu don n'a se bɛ balimakɛ ye a kan ka den furakɛ a man ka den furakɛli bila ka den fa kɔnɔ ayi ale balimamuso y'a sɔrɔ sariya kɔfɛ balimamuso ni den bɛɛ b'ale ka mara la o tuma na den ye an fa adama den de ye den ɲuman don den ye ala b'a fɛ kira b'a fɛ den jugu tɛ n ye nin fɔ ye siɲɛ caman halala si tɛ yen ko i b'i bolo kɔrɔta ko i ka surun ala la ka tɛmɛ min sɔrɔla kɔfɛ kan a bɛɛ ka kan ala bolo dɔ m'a yɛrɛ da ala de y'aw bɛɛ da wulibali don dɛ mais kolokojugu fila in ni jalaki bɛ yen ni sariya y'u minɛ sariya b'olu de ci fo k'u halaki walima k'u farala kɛru ni o sahalen don minnu ka sariya la parce que nin kuma fila bɛ yen sariya fankelen ma jɛ ni farala kɛru yɛrɛ ye fiyewu nka a jama fanba ko farala kɛru bɛ kɛ o tuma na n bɛ fɛ k'a fɔ a b'a janto a la ɲɛmɔgɔden bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i y'a ye n'i bɛ se ka hinɛ na hinɛ na ka n'i ɲɛ ɲugun a kɔrɔ
kana tɔɔrɔ a tɔɲɔlen don tɔɲɔnba de b'a kan parce que se bɛ maa o maa i b'i bila tɔw ɲɛ nka bangebaa kolokojugu fila ye sɔrɔ ta olu ta ti dɔn dɛ a bɛɛ bi den don e ye ɲɛmɔgɔ den don ɲɛmɔgɔ den don a ye mun kɛ a bɔra a kalama a tɔɲɔna de k'a ka danbe tiɲɛ a tɛ se ka kuma a fadenw cɛ la a tɔɲɔlen don an b'a fɔ balimakɛ ye k'i jalakilen don n'a se b'i ye k'a furakɛ n'i m'a furakɛ i bɛ jalaki ala fɛ yen nka i balimamuso fana ma a fɔ a fa k'a furakɛ o ka kan dɛrɛ i b'o tere juguya fɔ a ye nka o t'i bali k'a furakɛ kuma ye nin ye ɲɛmɔgɔdenko in anw ni maa ti bɛn a la k'a fɔ ko sariya ko fa tɛ ɲɛmɔgɔden fɛ anw y'a faamu cogo min na kuma fɔ k'an ye negebɔli de ye nangarili yɛrɛ tɛ sariya tilennen de don ala ti maa tɔɲɔ ala ka sariya ti maa tɔɲɔ ɲɛmɔgɔdenko filɛ nin ye o ti sariya ka kuma ye dɛ aw y'an yɛrɛ ka bɛnkan ye yan pour que k'a nege bɔ mɔgɔw la bamanan kafiri min ti seli boli sɔnna yen olu ye ɲɛmɔgɔden qualité ko n'a sugunɛ kɛra i ka fini kan ko i ka ko bannen de ko kana sɔn fiyewu ɲɛmɔgɔden sugunɛ k'i ka fini sɔrɔ nin ye bamanan kafiriw de kumakan ye pourquoi k'a nege bɔ a kɛbaaw la tari a kɛbaa kana caya o ɲɔgɔnna fana na an ka kira ko kisi nɛɛma b'a ma mɔgɔ min bi waso ko ne den don k'a sɔrɔ ɲɛmɔgɔ den don k'a fa t'i ye k'a fa t'i ye dɛ kira y'o bali k'a fa tɛ a t'i tiɲɛ ta a t'i tiɲɛ ta alors nin bɛɛ nana mun kama k'a nege bɔ mɔgɔw k'u yɔrɔ janya la mais ni hukumu no kadiya islamiya hukumu do o kuma na ne sɔrɔla min fɛ tiɲɛ do n sɔrɔla sira kan min ye ala kota sira ye mais ni ne min ye ne sɔrɔ ko ne t'o tiɲɛ ta n tɛ se ka gɛrɛ a la a tɛ se ka n ka musaka kɛ a tɛ se ka zeba a tɔgɔ la n'a kɔrɔ kɛra o ye o kuma na ɲɛmɔgɔdenw na taa kuma ala fɛ lahara dɛ e b'a ye jɔnni tɔɲɔna yan den de tɔɲɔna yan ni den tora a ba bolo ko ba de k'a balo ba de k'a fɛɛrɛ bɔ ba de ka jɔ n'a ka fɛn bɛɛ se tɛ ba min ye den bɛ ɲani dɛ u kɛlen bɛ ka nin de ta k'a da u kun kɛlɛ mais yan'a ka nin da kun n'a ye duloki bɔ ka jɛnɛya kɛlɛ bilahi hali sisan kiiri dɔw bɛ tribunal la a ma se ka tigɛ parce que u fa sara denbaya ti min kalama fa ka bolofɛ den bɛ yen o kɛra setigi ye ka tɛmɛ du den tɔw kan a ti du kɔnɔ dɛ fa kɔni ma jɔ o la yɛrɛ c'est à dire fa y'a jira ale den don mais somɔgɔ si t'a kalama fa ma intéressé den na mais den ba ni fa sigira ka den yɛrɛ sigi i fa filɛ a da y'o ye face à face i fa filɛ alors o den de taara kalan ka na kɛ jɔyɔrɔtigi ye yan fa salen se kun bɛ fa ye denw k'u bɛ tiɲɛ tila cogo min na a ko k'u tɛ min kalama a bɛ n'u bɔ a kalama hali n bɛ fama tuma min na a bɛ tribunal la u y'an ka karamɔgɔw wele karamɔgɔw k'a t'a sɔrɔ k'a ti tiɲɛ in sɔrɔ ko n'ale t'a sɔrɔ k'a tila k'a lajɛ an ma se ka tila o fa in sera ka san 10 ni kɔ kɛ tiɲɛ bɛ a ma se ka tila parce que ko karamɔgɔw ko k'a t'a sɔrɔ
ati ko kadiyaw ɲɛɲini k'u sɛgɛsɛgɛ kira k'a fɔ a den tɛ kɔrɔ de bɛ kuma na sabotage de don ka mɔgɔw gɛn ka bɔ a la u kan'a kɛ n'i ye kuranɛ lajɛ nabila Nuhu a halaladen a joli den min a bɛ da n'a ye a bɛ wuli n'a ye ɲamɔgɔ den tɛ dɛ halala halaki nalen ko ji bɛna kurun tunu ji bɛna yɔrɔ bɛɛ datugu nabila Nuhu ko a den ma a ko n den a bɛ ka kurun tagama a nɔfɛ den bɛ ka yɛlɛ kulu kan ni ji sera yɔrɔ dɔrɔn den bɛ yɛlɛ ka taa ɲɛfɛ a ko den ma la asimali yawma min amrillah a ko n den foyi tɛ maa kisi bi ka bɔ ala ka nin halaki na den ni bangebaa cɛ ka gɛlɛn Nuhu b'a den nɔfɛ a ko n den na a ko n fa n tɛna n bɛna taa yɛlɛ fɔ sanfɛ a ko n den sanfɛla tɛ maa kisi bi a den ma sɔn u bɛ ɲɔgɔn sama na ala ko Jibirila ma nin den halaki ka bɔ yen Jibirila ye bangebaa n'a den gɛlɛya lajɛ Jibirila ye min kɛ a ye jikuru de wuli jikuru wulilen ka don u ni ɲɔgɔn cɛ Jibirila y'a sama ka jigin ka sɔrɔ fa ɲɛ t'a la aha nin ye kuranɛ kumakan de ye ko wa halal mawju bainahuma ko ba ji wulila ka don den n'a fa cɛ o kɛra Jibirila taara n den ji dara min kɛ a ɲɛ t'a den la a ko ala n den don dɛ sabu a bɛ bolo min kan Nuhu b'a dɔn ɲanga t'a bolo don dɛ a ko ala n den don dɛ a bɔra n na innahu min ahli ala ko a ma a ko kana segin a kan dɛ a ko i dɔ tɛ i den tɛ wa i ye kuma jugu fɔ dɛ i ye kuma jugu fɔ dɛ i den tɛ a den tɛ a den don ne bolo an ka sabali ka ko dɔw ɲɛɲini a ka kusa an k'an ka silamɛya di juguw ma ni donna nɛti kɔnɔ bi yahudiyaw ni nasaraw bɛ ka silamɛya bugɔ ni nin kuma ninnu de ko fɛn minnu ma hinɛ adamaden la ni tigi la ko ɲɛmɔgɔden u y'o bɔ maaya la pewu ko k'o bila n'a yɛrɛ ye kuma jugu caman fɔ nin kan an ka kadiya dɔw lajɛ an k'an ka silamɛya sauver ni nkalon ye tɛ dɛ ni tiɲɛ jɛlen ye an ka baara kɛ ni hakili ni kodɔn ye silamɛya de laadiriyalen don diɲɛ fɛn bɛɛ ye sabu ala ka diinɛ don o bɛ se ka taa dɔ ta yatimɛ dɔ ta k'o ɲa ka taa cogo di ka cɛnnikɛla fila ɲɛnama tu n'i y'a ka ɲɛmɔgɔden sɔrɔ u bɛ k'a ka te min k'a da gɛlɛ kan k'a ka baro kɛ a binna muso min kan k'o nɛgɛ a ye muso min kunkolo tiɲɛ den kɛra o donni ye mɛ cɛnnikɛla yɛrɛ k'o kana i janto den na han k'a to yen ko a ta tɛ nin ye an ti kuma o kɔrɔ ɲini tɛmɛ ni walada ye ale denmuso cɛ dɔ de tun na ale denmuso na cɛ ti silamɛ ye ale kumana den fɛ ka hakilila ɲuman bɛɛ la ka dɛsɛ o bana ta denmuso ma fara kafiri na ale ko denmuso ma tuma min don o ti ka foyi la kana dɛmɛ den kana wari la kana dɛmɛ sira tɛ se k'an sɛgɛ walima k'ale jɔ bɛ o jɔyɔrɔ min na silamɛya bɛ mun fɔ ale ye o cogo in na tant que denmuso ma fara kafiri cɛ ye o y'a jɔyɔrɔ ye o jɔyɔrɔ in ka ɲi kosɛbɛ ɔnkɛ ko fila don n den an ka jɛ ka ala ta kɛ walima n den ne jɛn'i kɔ nin fila don dɛ i bɛ ala minɛ k'a to yen wa foyi t'i tiɲɛ a kun kan ka fɛn o fɛn dilan ala b'a dilan n'i y'a to yen ala kama amin ya rabbi balimakɛ dɔ ko ale muso taara filɛlikɛla dɔ fɛ yen
filɛ kɛra ye muso in kungo lajɛ k'a fɔ ni bagamuso diinɛjuguba de b'i nɔfɛ o la ntɛnɛn su ani juma su kana sɔrɔ abada i ni cɛ ka taa i y'a faamu wa ko muso nana k'o fɔ ale k'ale k'o bɛɛ tugun ko ale tɛ se k'o kɛ yalima k'ale n'a muso ko jɔn jalaki bɛ mɔgɔ fila la sariya la a kan k'a to muso ta la normalement parce que n'a man kɛnɛ fɛn min b'a furakɛ cɛ man k'a balo la n'o tɛ ale de jalaki don parce que ale jɛnna n'a ye ka ban muso ka taa filɛlikɛla fɛ yen o kɔrɔ ye ale yɛrɛ ye filɛlikɛla ye o la ni filɛlikɛla ye min fɔ o kan ka fara ɲɔgɔn kan k'o labato a man k'o sɔsɔ bilen parce que n'i ye muso jala gɛlɛyalen ye ka n'a fɔ a cɛ ye n taara lajɛlikɛla fɛ yen o ko tan o kɔrɔ ye a cɛ jɛn bɛ ni lajɛlikɛ de ye wa cɛ yɛrɛ ka baara don n'a ka baara jaabi dɔ nana n'o ka gɛlɛ e ma i kan k'a labato parce que a furakɛ sira de don ala sago i sago. an balimamuso dɔ ko cɛ dɔ tuguna ale la ko a bɛ ale furu nka cɛ ni muso naani de b'ale kun k'ale kama vraiment sariya da ye muso naani ye ne tɛ se k'a kɛ du naani ye kun parce que an ka diinɛ tɛ diɲɛ ko cɛ in kɔni ma ale ko sɔnsa n'i sɔnna misi wɛrɛ kelen bɛ yen n b'o la bɛn ye k'ale ko cɛ ma ko ne Hayidara ka misi wɛrɛ bɛnnen don ko ne ma kɛ i ka furu la ko yalima o y'ale jɔyɔrɔ ma o t'ale jɔyɔrɔ ye. ne ma a dɔn ale bɛ ɲininkali kɛ min na bilen o taara hali bi misi wɛrɛ in ko b'ale ye de ne hakili o kɔni dɔgɔyara aya. ɲininkali tan ni filanan n y'a yɛrɛ tigila cɛ na ne nana dɔrɔn fɔtɔ la siɲɛ caman ko yalima ko juru bɛ kɛ ka bin ka bɔ silamɛ kan juru ka fɔ juru b'i la ko bɛ kɛ ka bin ka bɔ i kan wala juru ni o n'a ɲɔgɔn. wa ni fɛn t'i bolo o b'a bin ka bɔ i ka kɛ mais ni fɛn b'i bolo jurumantigiw commerçant ba minnu bɛ jaga bɔ yan juru olu k'a falen don juru min na o bɛ se ka don fandankan na juru ti jaga bi n'a sɔrɔla se b'i ye juru ti jaga bɛ yen ni se bɛ e ye i bɛ juru de jate k'o bɔ i ka wari la nafolo tɔ min ye halala ye i b'o jaga bɔ. ko ale cɛ dɔ don ko ale muso somɔgɔw ye muso in bɔsi ale la k'ale ɲininka ko munna b'a bɔsi la sabula ko u ye dépense dɔ ɲini ale fɛ i n'a fɔ a ka jagata san ka di denmuso ma ka du jɔ a ye ko ala dɔ kɛra dɔ o tɛ taa ale ye ko de kama ko yɛrɛ muso bɔsi ale la ko ka taa bila u fɛ yen ale yɛrɛ ansɛbɛ muso somɔgɔw ye ansɛbɛ k'i bɛ mun fɔ ale balimaw ye ne kan. Bon Nabi ni ɲininkali in kɔni bon ça dépend n'a sɔrɔla u bɛnna ka furu daminɛ k'a fɔ an b'an den d'i ma i bɛ du d'a ma i bɛ jakarata d'a ma i b'o kɛ dɛ n'i m'o kɛ sariya la u bɛ furu sa sariya jɛnen don n'o ye furu donna kan min kan n'o ma dafa sariya jɛnen don ni furu sali ye n'a sɔrɔla cɛ ye naamu minɛ k'a fɔ muso ye an b'i furu ni furu n bɛ jakarata d'i ma n bɛ du d'i ma ni cɛ ma se k'o di sariya la sira bɛ muso bolo a k'a furu sa nka n'o tɛ sa n'o tɛ jɔnni b'o wajibiya ma k'a fɛn min se t'i ye i y'i den furu cɛ ma ka ban e bɛ tila k'a fɔ n'o cɛ ma du di den ma ko i b'a furu sa hakili jumɛn bɛ sɔn o ma a bɛ sɔrɔ o farala fɛn dɔ de ma. Alakira Muhammadu alala Muhammadu nyoma